mi majugu mumbe majugu ba abeni ngana sancha mambo ni chekufuli abiga nyini no debe Modibo Jallow ko fo bela delen ko amako abasa abasi majugu ba ye terroriste jugu bele abe sancha mambo ni chekufuli abiga nyini anga eta majoro koni ya akse korfo ni ka sebentia ko ka fokumi abasi ana jenwa wulun vla nywana marma ganyama ku bela delen kera c'est tout c'est fini la ya jara ka bo so de bamako konnala ayira ka foko mamun be no be groupe armée terroriste ko fo jatiga wala kebaw ko dugu jako muganinta ko tasuma be takado ukan wa dugu jako muganinta armée koni abe bona abasu tuba jigu ukan sebeningala ko ni akli bala ni wati la bayna mu terroriste nyama chama ne be maru mega nyama abela jele ningene a chama be o ningene o karaban be chama ngara c'est tout c'est fini kerengere ninga mamun kumbe raison de kilal akaja kata blamu gawo mara konnala terroriste mun be no kembe ka gele aninka takada manifunga maru mega nyama ka chama be bi ubelahra flede sebeningala ko doa ko temene na ko raison de Tombouctou o mara konnala anana ka foko ni terroriste dugu bay no be Modibo Jallow ko fo Modibo Jallow flage alias abase aliye maye mamuna ani jenemu o ka surun ko sebe wa mamun do fane ani amar kunfa ubebo ube nyambu ko arme ko ni nche ko fole nka abla kata lara anna nywana anyima jugu nywana wolon vla nywana ko ubela jelen ko ubelara sebeningala ko tiska ko ntala bela jelen ka idaki yaklatien ni nche ko fole ko ni no orebe talike Modibo Jallow alias abasi ko nga ko abana PPP o sabke anga eta major général ale rade kibara ninka a70 ko mi abasi ko abambe sebeningala ko akoni ya timna kalaje yene anga soma majugu baro fana kumbe anga mako al iza ulde yaya al uldi yaya nyama ale fana maye majugu pele akomi wati temono na ibaye kafoko anga chefnin tabawu ye wulika joko ke ni majugu mun fana na akumuga nyini abe sancha mambo wakelega checha mo ne fana ba abulo ko no be uldi yaya no ubo okufo arme ye chekufo le ninka adende amanya mungo ko wati temono na no bena october ko kilo rama war maga nyama ko beri yere o mara ko na la ni chekufo le anya bla kata lara ana jenyu jugu chama ne bla kata lara sebeningala ko ako nunno ngabara ye munye mugu pranta munna abedo dugu jugoro nanga ma min artisanal or maga nyama nunno ngabara benembe udoni ma dugu jugoro la wa wechene mu do an adago shi ko aka bon ko sobe sebeningala ko ako yani ofuna temeno ko fe ibaye ka foko mu raison de 2 ans o mara o konola ayira ka foko mu ni che ko folen kwa ye maw digun ne dugu de flawo ali introduce jugu bay no be Modibo Jallow alias abasi ye dugu munin ta ko la semu 2 ans ko ma nyama ko atise ka foka ban o fana mana boy akaja lere kata faramu ye Tombouctou segu moti ni che ko fole ye digu mutakada manimvunga maru maga nyama ko adago shi ko abwana ko sobe basika ko ntala ni majugu bay no be ni chef terroriste ko fo jeni mu mado wa amar kun faka mado akoni blala kata lara ko na ke munye fia boda belebele mo mamun no olusiglema ni yoro ko fole na no be 2 ans nu ko fo kata bla Tombouctou gaw yan fa moti sheku yan fa ko ma chama ko ni na foko alhamdulillah ko sabga ni cheko fole kera c'est tout c'est fini so be talike Modibo Jallow alias abasi ana nywana ma woron vla nyona anu bela jere bla kata kiyama nyama ni teki bara nyuma ko ma munube akaja no olde jatiga wale kebawe sigata la kuye ataki ko ni taka malika poste do ko segere poste munanga ma poste de ti commune de Fatoma o mara ko nala sigata la région de Moti ko baran ngoni ko akera o yorola sebeningala ko sko ngoni ko ajugora boni ko sabuke ba police la ka keleme o ningene o karabara mu douane ga agent do ma do fana be o ningene o karabara aka ja fo kata fra mu civil flan wana ka o lu fana tora ni janjo na sebeningala no be la jara ko fo akumi torodu su ko ni ibira ni nga o bo poy ga bo jugoro do wa o sabuke o tefe go bolo ka ajini abada flede no tani falite fly
ye armée malienne dɔda terroriste ninnu kan koyi nka o n'a ta bɛɛ ɲɛma i b'a fɔ k'u bɛ falen de sɛbɛnnikɛla ko nka n'a jara a na se fila siga foyi t'a la waati laban in na kibaruyaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka poste de contrôle minnu o bɛ ti mara kɔnɔna la commune de Fatoma Mɔti ko sibiri don nɛgɛ ɲɛ 10 waati jatigɛwale kɛbaaw kɔni ye bingali ta ni ka nin poste ɲini ka a sɛgɛrɛ wa maa minnu o tora la polisikɛ kelen bɛ o fatura agent de douane kelen bɛ o fatura ani civil mɔgɔ fila bɛ o fatura sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ a dogolen tɛ maa si la k'an bɛ samiya an b'o de kɔnɔna la maa minnu bɛ a ka ja n'olu ye jatigɛwale kɛbaaw ye u ye fɛɛrɛ minnu k'o tigɛ sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye kabaw ɲɔ malo a bɛɛ lajɛlen a wulilen bɛ nin waati na o tuba minnu bɛ o yɔrɔ ninnu na belebele ninnu maajugu ninnu k'u t'an bɛ ka t'u dogo o tu ninnu kɔnɔna la ka balina kɔni k'a ta k'an ka wolomasiri tabaw ninnu k'u sɛgɛrɛ u ye balina mun ta ni k'an ka wolomasiri tabaw ninnu k'u sɛgɛrɛ nka a ma ɲɛ mun kɔ an ka wolomasiri fana tabaw y'u bisimila koyi ɲɛma kiri kara waati ca gɔlɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na gɔlɛ bɛ taa yen a ma ɲɛ mun kɔ ko mun ye terroriste ninnu kɔni olu ta kɛ sentigɛ ani kolaba nka u ye balina minnu o ta k'an sɛgɛrɛ ko a kɛra sababu ye an ka polisi kelen kɔni bɛ o fatura agent de douane kelen bɛ ale fana fatura n'an k'a ma ko Baba Aga Mbara a filɛ dɛ ale tun bɛ min ye Sevare o douane ale tun bɛ o yɔrɔ la ale fatura ani ka taa fara min ye civil maa fila ɲɔgɔnna kan olu fana fatura sɛbɛnnikɛla ko min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu n'o bɛ terroriste ninnu yɛrɛ kofɔ an fana y'u ka maa dɔ kɔni olu caman ningɛna o karabara koyi maa dɔ yɛrɛ bɛ ale blessé mana ale y'a ɲini ko a bɛ boli siga t'a la ko an ye tɛgɛ ta ka da ale kan an bɛ waati min na ko bi ko ale ɲɛnama o bɛ an ka wolomasiri tabaw bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin dugulakaw ye sa n'o bɛ tali kɛ Fatoma commune mara ani ti mara a ka ja fo ka taa bila Sevare mara kɔnɔna la u kɔni ye foli ani walimadɔ ta ka an ka wolomasiri tabaw k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ nin jatigɛwale kɛbaa ninnu kun nalen don fɛn minnu kama ɲɛma n'u ka ɲinifɛnw kun kɛra sɔrɔ fɛn ye an kun bɛ yɔrɔ min na sisan kun tɛ an sɔrɔ yen nka min ye an ka wolomasiri tabaw k'u y'u jɔ jɔyɔrɔ la ni jatigɛwale kɛbaa ninnu ka burunduli ta n'u k'u sɛgɛrɛ ɲɛma k'u furan ka bɔ an da la sɛbɛnnikɛla ko min ye gawokaw a ka ja ka taa bila min ye tɔgɔtugaw la bɛɛ lajɛlen kɔni ye foli ani walimadɔ ta ni ka an ka wolomasiri tabaw k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ waati min na ko bi maa caman kɔni bɛ olu jɔrɔlen don k'o sabu kɛ an ka jamana in fan dɔ kɔni bɛ yen fan damadɔ bɛ yen mun ye terroriste ninnu kɔni u sennɔ o ka ca o yɔrɔ kɔfɔlen na kosɛbɛ siga t'a la ko min ansɔngo buruma hali sibiri don n'o bɛnna octobre kalo tile 19 ma kurun dɔ kɔni o kun bɛ ji sanfɛ maa minnu bɛ kurun kɔnɔ u kun kɛlen bɛ k'u kunda sugu fiyɛ de kan n'o bɛ foire de Tasiga n'o o bɛ o kofɔ commune de Bura mara o kɔnɔna la nka mun ye jatigɛwale kɛbaaw kɔni ye k'u ye sira k'o da maa ninnu ɲɛ koyi ɲɛma k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen ni ka a minɛ u la sɛbɛnnikɛla ko nin waati laban in na ko jatigɛwale kɛbaaw kɔni u kɛn bɛ k'u ka sariya de sigi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u kɛn bɛ ka gɛlɛya mun ta ni ka maaw kun f'u k'u sɛgɛrɛ guruma o kɔnɔna la ka taa bila min ye Seyina o kɔnɔna la Banya Kasa ani Aluseni Keita ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen d'u ye ko jatigɛwale kɛbaaw nin waati na u kɛn bɛ ka gɛlɛya ta ni ka maaninfinw k'u sɛgɛrɛ wa u bɛ taa ni maaw ka bagan ye bagan yɛrɛ kɔni maa t'a ta yɔrɔ